Maro n'a sɔrɔ n'i y'a jateminɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u farisogo o bɛ kɔrɔ joona terrain bɛ b'u ɲɛda la u bɛ kɛ i b'a fɔ cɛkɔrɔbanin walima musokɔrɔbanin k'a sɔrɔ u si yɛrɛ ma taa yɔrɔ si o bɛ sɔrɔ fɛn caman de fɛ o kama nin video in na n bɛna fɛnba 15 n'o ye kunba 15 min bɛ se ka kɛ sababu ye ka e farisogo k'o kɔrɔ i kan k'a sɔrɔ i si yɛrɛ ma taa yɔrɔ si i ye denmisɛnnin nka i bɛ mɔgɔkɔrɔba fari da min bɛ se k'o lase i ma n bɛn'o ɲɛf'i ye fɛnba 15 kɔni o t'a bannen fana ye video in laban na n bɛna ɲɛf'i ye e kan ka min kɛ walasa ka to denmisɛnninya la wagati bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ i tɛ fɛ ka kɔrɔ k'e bɛ fɛ ka to denmisɛnninya la wagati bɛɛ lajɛlen na i farisogo ka to kɛnɛya la o ɲuman ka to i kan wagati bɛɛ lajɛlen na i ka kɔrɔ n'i farisogo ye ka sɔrɔ i ma kɛ cɛkɔrɔba ye joona ka sɔrɔ i si ma taa yɔrɔ si i ma kɛ musokɔrɔba joona sɔrɔ i si ma taa yɔrɔ si n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka k'o cogoya ye e ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan n bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i ye ka da video nafa kan an ka taa fɛ e ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna an ka daminɛ. N'a fɔli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la n'i y'a nin video in kɛ ka d'a kan n y'a jateminɛ kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ kɔrɔ joona ka sɔrɔ u si ma taa yɔrɔ si caman bɛ yen nɔ u bɛ denmisɛnninya la nka u bɛ cɛkɔrɔba fari da walima ka musokɔrɔba fari da ka sɔrɔ u yɛrɛ ma kɔrɔ yɛrɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ fɛn caman bɛ yen nɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'o lase adamaden ma ka sɔrɔ foyi wɛrɛ tɛ ka sɔrɔ hali ala yɛrɛ ka kɛ tɛ a bɛɛ bɛ bɔ i yɛrɛ kɛwale de la o kama fɛnba 15 n ye min fɔ n bɛ n'o ɲɛf'i ye i k'o dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye walasa e fari bɛ to ka to kurakura la wagati bɛɛ lajɛlen na i ɲɛdaw terrain tɛ b'u la joona o b'a to fana n'i bɛ se ka to denmisɛnninya la wagati bɛɛ lajɛlen na walasa i k'o dɔn walasa i ka se k'o kɛ i ka video lajɛ i k'a dɔn n bɛna min f'u ye i b'a dɔn a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ se k'i dɛmɛ walasa i bɛ se ka to denmisɛnninya la wagati bɛɛ lajɛlen na fɛnba fɔlɔ min n'i kan k'o dɔn o ye kɔgɔ ye kɔgɔ i k'o dun nɛmɛ kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ kɔgɔ dun a bɛ farisogo sɛgɛn joona ani fana a bɛ kɛ sababu ye ka farisogo bila a bɛ ji ta senw a bɛ se k'olu giriya a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka farisogo k'a kɔrɔ joona ka farisogo manaw k'olu bɔ a la donc n'o bɛ kɛ sababu ye fibre collagène min bɛ yen nɔ antielastique min bɛ yen nɔ a bɛ kɛ sababu ye k'olu fanga dɔgɔya n'o kɛra e ɲɛda a bɛ terrain bɔ joona i b'a ye terrain bɔ dɔw ɲɛda la u bɛ kɔrɔ joona ka sɔrɔ hali u ma kɔrɔ ka sɔrɔ si yɛrɛ ma se yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ u farisogo yɛrɛ n'i y'a dɔrɔn i b'a fɔ u ye mɔgɔkɔrɔba fari da i ka dɔn k'a fɔ kɔgɔ bɛ se k'o kɛ ka d'a kan mɔgɔw bɛ kɔgɔ dun kosɛbɛ kɔgɔ b'an ka dumunifɛn caman na kɔgɔ bɛ dun fo ka dama tɛmɛ ka sɔrɔ OMS n'o Organisation mondiale de la santé y'a ɲini k'a fɔ i man ka tɛmɛ kɔgɔ gramme 2 ka se gramme 5 ma tile kɔnɔna na nka i b'a ye caman bɛ tɛmɛ o kan fo ka caman fara o kan donc n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ye k'e kɔrɔ joona donc o kama cogo si e kana sɔn k'a fɔ k'i bɛ baarada kɛ kɔgɔ dun damatɛmɛ kojugu ye n'a dɔn i yɔrɔ faamuya a filanan i k'hali to min na fana n'o ye graisse saturée ye graisse saturée ale bɛ se ka sɔrɔ dumunifɛn caman na ale fana a bɛ farisogo sɛgɛn a bɛ kɛ sababu ye ka farikolo kɔrɔ joona ka ɲɛdaw kɔrɔ ka farisogo golo kɔrɔ joona donc ale fana bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman na a bɛ se ka sɔrɔ nɔnɔ na a bɛ se ka sɔrɔ fromage la a bɛ se ka sɔrɔ dumunifɛn fɛn fɛn bɛ yen k'a bamayɛlɛmalen don i bɛ se ka sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na o t'a bannen fana a bɛ se ka sɔrɔ gâteau la a bɛ se ka sɔrɔ chips n'a ɲɔgɔnnaw la donc n'a sɔrɔ o ka di mɔgɔ min ye k'i bɛ to k'o dun kuma bɛɛ i k'i hakili to a la i k'i mabɔ ale la ka d'a kan a dunni damatɛmɛ kojugu i b'a ye k'a fɔ i fari bɛ kɔrɔ i ka joona ka sɔrɔ hali si ma se yɔrɔ min na a sabanan o ye gulɔ ye awɔ gulɔ kɔni n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to ka gulɔ min n'a sɔrɔ i bɛ tɛmɛ gulɔ verre ɲɛ 2 ka tile kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ k'i yɛrɛ farikolo tiɲɛ o dɔrɔn tɛ gulɔ bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase biyɛn ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase farisogo yɔrɔ caman ma donc a bɛ kɛ sababu ye ka na ni bana caman ye farisogo la nka an bɛ ka kuma min kan bi n'o ye farisogo kɔrɔli i k'a dɔn k'a fɔ gulɔ min damatɛmɛ kojugu a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden kɔrɔ joona a bɛ kɛ sababu ye si ma se yɔrɔ min na i farisogo yɛrɛ bɛ kɔrɔ ka se o yɔrɔ la ka sɔrɔ i ma se yɔrɔ si a bɛ farisogo nɔrɔw farisogo manaw a bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen faga donc min bɛ kɛ sababu ye e bɛ mɔgɔkɔrɔba fari da ka sɔrɔ k'i to denmisɛnninya la donc o kama e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ k'i bɛ gulɔ min kojugu i k'i hakili to a la i k'i mabɔ a la ka d'a kan i bɛ se k'i yɛrɛ kɔrɔ joona ka sɔrɔ i si ma se yɔrɔ min na a naaninan o ye sukaro ye awɔ sukaro kelen kɔni i taa sukaro san butigi la k'a dun o sukaro yɛrɛ de ko don min k'i ka café n'i ka lipton na kɔni o sukaro yɛrɛ de ko don i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɛ k'a fɔ k'i bɛ to ka sukaro fana dun k'a dama tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔw b'a la awɔ kɔlɔlɔ caman de bɛ sukaro dun na ka d'a kan e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ sukaro dun donc sukaro dunni damatɛmɛ kojugu a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni farisogo collagène min bɛ yen nɔ a bɛ kɛ sababu ye k'olu fana sɛgɛn joona farisogo nɔrɔ ani ridi yɔrɔ adamaden kɔrɔ la donc terrain bɛ bɔ yan yɔrɔ la donc i b'a ye mɔgɔkɔrɔbaw la kosɛbɛ
n'a fi ɲɛbala cogo min na donc o kɔrɔ o bɛ kɛ cogo caman na donc mɔgɔ min bɛ ka fɔ sukaro dun ka dama tɛmɛ donc a bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ se k'i sɔrɔ OMS n'o y'a yira k'a fɔ k'i kan ka sukaro hakɛya min dun tile kɔnɔ o ye sukaro gramme 25 ye n'o bɛ dumunikɛ kuɛri ɲɛ 6 ɲɔgɔnna ma donc ne bɛ tɛmɛ o kan k'i bɛ sukaro dun kojugu i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka bana las'i ma donc a bɛ se ka kɛ i bonya fana ani fana o t'a bannen fana ye a bɛ kɛ sababu ye ka farikolo fana kɔrɔ joona joona n'o y'o fana faamuya duurunan o ye sogo ye sogo bilenman sogo min ni an b'a dɔn ni an b'a jeni donc n'i b'o jeni k'a mɔ k'a dama tɛmɛ ale fana kɔlɔlɔw bɛ a la kɔlɔlɔ min b'a la ka da toxine dɔw bɛ yen nɔ ni garaw b'o la donc olu bɛ kɛ sababu ye ka farisogo kɔrɔ joona min bɛ kɛ sababu ye k'e kɛ mɔgɔkɔrɔba ye k'a sɔrɔ hali ni si ma kɔrɔbaya a wɔɔrɔnan o ye dumunifɛn minnu bɛ yen nɔ n'u bamayɛlɛmalen don n'u bɛ dilan n'u fanba n'o bɛ kɛ ni sogo ye n'an y'olu tubabukan na charcuterie donc o charcuterie ninnu mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ to k'olu dun kuma caman i b'a fɔ i ɲɛ b'a la jala cogo min na dumunifɛn bamayɛlɛmalen n'u fanba dilannen don sogo la donc i k'i mabɔ olu fana na olu fana dun damatɛmɛ kojugu a bɛ kɛ sababu ye ka farisogo kɔrɔ joona ka da ka garaw caman b'u la donc n'olu kɛra o bɛ kɛ sababu ye ka i farisogo k'a kɔrɔ joona ka sɔrɔ hali n'i ma kɛ mɔgɔkɔrɔba ye i b'a ye i bɛ mɔgɔkɔrɔba fari da i kɛra cɛ ye i bɛ se ka cɛkɔrɔba fari da joona n'i kɛra muso ye i bɛ se ka musokɔrɔba fari da i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'u ye dɔrɔn fɛn kelen bɛ jigin i kunna ka mɔgɔkɔrɔbaya o de bɛ jigin i kunna walima i b'a fɔ ko cɛkɔrɔba don wala musokɔrɔba don ka sɔrɔ olu yɛrɛ ma kɔrɔ ka sɔrɔ ma taa yɔrɔ si donc a bɛ kɛ sababu ye k'o lasɔrɔ i la donc i k'i mabɔ ale dunna kuma bɛɛ kuma bɛɛ a wolonfilanan o ye firiti ni pomme de terre mali bɛ pomme de terre kɔni dɔn o pomme de terre donc u b'a tigɛ tigɛ k'a jiran i b'a fɔ i ɲɛ b'a la cogoya min na ja la donc ale jiranni ni i bɛ to k'ale dun kuma bɛɛ radico libre b'ale la o radico libre ninnu olu bɛ kɛ sababu ye ka farisogo manaw k'olu faga ani fana ka farisogo nɔrɔ ta ka bɔ a kan n'o bɛ kɛ sababu ye e bɛ kɔrɔ joona i farisogo i golo donc a bɛ kɔrɔ joona i bɛ se ka mɔgɔkɔrɔba fari da n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i b'a dun kosɛbɛ kosɛbɛ min ɲininen don kosɛbɛ semaine kɔnɔ n'a sɔrɔ a ka di ye semaine kɔnɔ siɲɛ kelen i bɛ se k'a dun mais i mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ don o don i b'a dun walima i ka dumuni fanba y'a ye donc pomme de terre jirannen donc n'a bɛ jiran tulu min na température de b'a la température min bɛ yɛlɛ n'o bɛ kɛ ka pomme de terre jiran donc maintenant o bɛ kɛ sababu ye radico libre caman bɛ se ka bɔ a la donc n'olu kɛra olu bɛ kɛ sababu ye ka farisogo kɔrɔ joona donc e mɔgɔ min baarada ye firiti dun damatɛmɛ kojugu ye i k'i mabɔ a la ka d'a kan kɔlɔlɔw b'a la a seginna o ye nitrati nitrati olu bɛ kɛ a bɛ sɔrɔ fɛn caman na a bɛ se ka sɔrɔ an ka woromɛjiw la a bɛ se ka sɔrɔ yiridenw ani nakɔla dumuni na olu minnu bɛ sɔn woromɛjiw la walima u bɛ sɔn ji wɛrɛw la angɛrɛw bɛ fɛn produit chimique bɛ kɛ ji minnu na walima olu minnu ni angɛrɛw bɛ k'u kɔrɔ donc angɛrɛ caman bɛ yen nɔ nitrati b'o la walima pesticide ninnu olu minnu caman bɛ yen nɔ ni olu angɛrɛ ninnu bɛ kɛ yiridenw ka nakɔla dumuni ninnu donc n'olu bɛ k'u kɔrɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i bɛ to ka yiridenw dun yiriden minnu fanba o b'o olu la donc maintenant a bɛ kɛ sababu ye ka farisogo fana kɔrɔ kosɛbɛ donc i bɛ jija n'i bɛ yiridenw dun yiriden minnu ni angɛrɛ ma k'u kɔrɔ donc n'i bɛ se k'olu sɔrɔ k'olu dun olu de ka ɲi kosɛbɛ walasa i farisogo kana kɔrɔ i kan nka e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to k'olu dun kuma bɛɛ i ka ye k'a fɔ kɔlɔlɔ fana bɛ se ka y'a la min bɛ sigi kɔrɔ joona ka sababuya kɛ nitrati n'a y'o fana faamuya a kɔnɔntɔnnan o ye kafe kafe mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to ka kafe min kuma bɛɛ m'a fɔ kafe min ni man ɲi kuma kelen dɔrɔn bɛ se k'a min ma baw ma nka e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i b'a min sɔgɔma i b'a min tilegan i b'a min sufɛ i b'a min wagati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ fana bɛ se ka y'a la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka farisogo fana kɔrɔ joona donc kafe min ni damatɛmɛ kojugu donc an b'o de ma damatɛmɛ kojugu n'a sɔrɔ mɔgɔ min baaraw ye i k'a dabila ka d'a kan a bɛ se k'i kɔrɔ joona ka sɔrɔ si ma se yɔrɔ na o t'a bannen fana a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sunɔgɔbaliya k'o las'i ma ani hali degun a bɛ se k'o las'i ma donc n'olu kɛra donc maintenant o bɛ se ka kɔrɔli tɔ k'i farisogo kɔrɔli tɔ k'o teliya donc yali to ale fana na a tanna o ye sunɔgɔbaliya ye e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko i bɛ to ka kɛ kuma bɛɛ i tɛ sɔn ka sunɔgɔ walima sunɔgɔ yɛrɛ man di walima i bɛ ɛri kelen ɛri fila dɔrɔn de sunɔgɔ tile kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o man ɲi adamaden ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ni farisogo bɛ kɔrɔ joona a bɛ se k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye joona ka sɔrɔ hali si ma se yɔrɔ min na donc maintenant sunɔgɔbaliya donc i k'a dɔn k'a fɔ a man ɲi nɔ a man ɲi adamaden ma kɛnɛya yɛrɛ ma a man ɲi hakili ma ani fana a b'i kɔrɔ joona nka walasa i k'a dɔn i kan ka sunɔgɔ hakɛya min kɛ tile kɔnɔna na n bɛn'o ɲɛf'i ye e ka tableau lajɛ n bɛna ɲɛf'i ye i kan ka sunɔgɔ cogo min na si fɛ si mɔgɔ hakɛya min bɛ yen nɔ k'a fɔ n'a sɔrɔ i ye denmisɛnnin i ye mɔgɔkɔrɔba ye i ye cɛkɔrɔba ye i ye fɛn o fɛn i si bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛna ɲɛf'i ye i kan ka sunɔgɔ hakɛya min kɛ donc walasa e ka se k'o dɔn e ka tableau lajɛ i n'a fɔ i ɲɛ b'a la cogo min na tableau la denyɛrɛnin fitininw minnu bangera i b'a fɔ bi ɲɔgɔn na ka taa bila fɔ kalo 3 la olu kan ka heure 14 ka taa fɔ heure 17 sunɔgɔ la olu kan k'o sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'a fɔ u bɛ ka b'u yɛrɛ la n'an b'u wele adolescent minnu si bɛ daminɛ san 14 ka taa san 17 ɲɔgɔn na olu kan ka heure 8
ka se heure 10 ɲɔgɔnna ma olu kan k'o sunɔgɔ. Mɔgɔ min bɛ n'u donna mɔgɔkɔrɔbaya kɔnɔ ka daminɛ san 26 la ka taa san 64 na donc olu kan ka heure 7 ka se heure 9 olu kan k'o sunɔgɔ olu kan k'o kɛ. Mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ k'u si kɔrɔbaya la ka daminɛ san 65 la ka taa fo ɲɛfɛ olu kan k'u jija u ka heure 7 ka se heure 8 olu kan k'o sunɔgɔ k'o ɲini k'o sɔrɔ. Donc n'a sɔrɔ i bɛ sunɔgɔ ni cogoya la k'i bɛ ninnu labato a ka ɲi hakili ma a b'a to farisogo fana tɛ kɔrɔ joona a b'a to hali hakili yɛrɛ fana tɛ kɔrɔ joona. Donc i k'i jija wagati bɛɛ lajɛlen na i ka to ka nin wagati ninnu i k'olu sunɔgɔ walasa e farisogo bɛ ɲa wagati bɛɛ lajɛlen na. A 11nan o ye sigɛrɛti ye. Mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ sigɛrɛti min sigɛrɛti minnaw a ka dɔn k'a fɔ a fana bɛ ka kɔlɔlɔ lase a wɛrɛ ma ka d'a kan sigɛrɛti min ni nikotini min b'a la donc ale bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase adamaden ka kɛnɛya ma fogofogo b'o la biyɛnw b'o la farisogo yɔrɔ caman b'o la nka o t'a bannen fana i k'a dɔn k'a fɔ sigɛrɛti min fana bɛ se ka adamaden kɔrɔ joona a bɛ se ka farisogo fana kɔrɔ ka sɔrɔ i si ma taa yɔrɔ min na farisogo bɛ se ka kɔrɔ joona ka sɔrɔ si yɛrɛ ma kɔrɔbaya. Donc i k'a dɔn k'a fɔ e mɔgɔ min baarada sigɛrɛti min n'a sɔrɔ denmisɛnninya ka di k'a fɔ i tɛ fɛ ka kɔrɔ i bɛ fɛ ka to denmisɛnninya la ka wagati jan sɔrɔ i k'i mabɔ sigɛrɛti min na ka d'a kan kɔlɔlɔw fana b'ale la kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka fɔ sigɛrɛti min k'a dama tɛmɛ olu yɛrɛ ta ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye. A 12nan o ye mɔgɔ min bɛ ko ji kalaman damatɛmɛ kojugu la dɔw bɛ yen nɔ ji kalaman kojugu de ka d'olu ye n'u bɛ to k'o ji minɛ i b'a sɔrɔ fo i yɛrɛ funteni bɔtɔla la dɔw bɛ na ji kalaman damatɛmɛ kojugu i b'o min kɛ golo kan i k'a dɔn k'a fɔ a man ɲi adamaden golo ma n'o ye po ye a man ɲi adamaden golo ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka farisogo manaw bɔ a la ka farisogo kɔrɔ joona ka farisogo nɔrɔ ta ka bɔ a kan. Donc e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ k'i baarada ye ji kalaman koli damatɛmɛ kojugu ye k'i mabɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɔlɔlɔ las'i ma a bɛ se k'i fari tiɲɛ a bɛ se k'i kɔrɔ joona donc i k'i mabɔ ji kalaman koli damatɛmɛ kojugu la. I bɛ se k'i ko ji suma la walima ji min wɔlɔkɔlen don walima ji min y'a bɔ kɔlɔn na dɔrɔn walima y'a bɔ worobinɛ la i b'i ko la dɔrɔn o ka fisa k'a fɔ k'i bɛ taa ji kalaya bagi i yɛrɛ bɛ k'a fɔ fo funteni bɛ bɔ a la ou n'a kɛra i golo kan i b'a fɔ ayi donc i k'i hakili to o la i kana to k'o kɛ ka d'a kan a man ɲi i fari ma. A 13nan i k'o fana dɔn min nafa ka bon o ye hami kojugu ani jɔrɔ kojugu ye. Mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i hamina kow ka ca jɔrɔ kow ka ca i b'a dɔn an fɛ yan nɔ a ma nɔgɔ caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ hami b'u la fantanya hami b'u la nasɔngɔ bɔ hami b'u la denmisɛnninw man kɛnɛ o hami b'u la donc maintenant du kɔnɔnaw fa ni ba olu tali hami b'u la donc fɛn caman hami b'u la donc mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ miiri kojugu k'i bɛ hami kojugu i b'a ye k'a fɔ kunsigiw bɛ jɛ joona fariw bɛ kɔrɔ joona farisogo bɛ kɔrɔ joona siw bɛ jɛ ka sɔrɔ i si ma taa yɔrɔ si i b'a ye k'a fɔ i to denmisɛnninya la i b'a sɔrɔ i fari fan bɛɛ bɛ kɛ si jɛman ye walima i ma taa yɔrɔ si i b'a sɔrɔ i fari bɛ cɛkɔrɔba fari da n'i y'a ye dɔrɔn ni mɔgɔ min ye dɔrɔn u b'a fɔ k'i ye cɛkɔrɔba ye walima i ye musokɔrɔba ye ka sɔrɔ i ma taa yɔrɔ si a caman bɛ sɔrɔ hami kojugu jɔrɔ kojugu fɛ donc e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i hamina kow ka ca i ka dɔn k'a fɔ o fana bɛ se k'i kɔrɔ joona donc n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ walasa hamina ko bɛ se ka nɔgɔya ala ko nɔgɔya ye walasa i bɛ se ka dɔ bɛ se ka bɔ hamina ko la sinon mɔgɔ min baarada ye k'a fɔ i bɛ hami ka dama tɛmɛ kuma bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ i bɛ se ka kɔrɔ joona ka sɔrɔ hali si ma taa yɔrɔ min na. A 14nan o ye boisson bɛ na olu ye soda donc mɔgɔ min bɛ k'a fɔ k'i bɛ to ka boisson ninnu fana min kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ olu fana man ɲi adamaden ma ka d'a kan fibre collagène bɛ adamaden farisogo la donc olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu fanga dɔgɔya donc n'olu kɛra i bɛ se ka kɔrɔ joona ka sɔrɔ hali kɔrɔ wagati ma se i k'i hakili to ale fana na ale fana a mini damatɛmɛ kojugu a man ɲi ka d'a kan dɔw bɛ yen nɔ u b'a min wagati bɛɛ lajɛlen na donc e mɔgɔ min bɛ yen i bɛ to k'a min wagati bɛɛ lajɛlen na donc a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ las'i ma e bɛ se ka kɔrɔ joona ka sɔrɔ si ma taa yɔrɔ la. A 15nan n'o ye laban ye i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'a fɔ i bɛ to ka bɔnbɔn ninnu walima boisson gazima ninnu k'i bɛ to k'olu fana min kosɛbɛ e mɔgɔ min bɛ yen k'u b'olu min kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se k'i fari kɔrɔ joona ka da sukaro ka ca la donc ani fana a bɛ se ka kɛ sababu ye ka délestéine bɛ adamaden farisogo la farisogo mana na a bɛ se k'olu fana magaya donc n'olu kɛra i bɛ se ka kɔrɔ joona donc maintenant i bɛ se ka mɔgɔkɔrɔba fari da a bɛ se ka ɲɛda tɛrɛn bɔ joona min bɛ se ka kɛ sababu ye ne bɛ kɔrɔ joona donc n'a sɔrɔ denmisɛnninya ka di i ye m'a fɔ i kana boisson min i ka to k'a min fitini walima den kelen tile kɔnɔ walima n'i bɛ se k'a to yɛrɛ k'a to yen nka ye mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ boisson sukoroman ninnu min wagati bɛɛ lajɛlen na ou bien bɔnbɔn ninnu i ye bɔnbɔn min da kɔnɔ i bɛ to k'a mugan i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka kɔlɔlɔ lase i yɛrɛ ma mais i t'a dɔn donc o tagalen ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ i bɛ se ka kɔrɔ joona a bɛ se ka na ni degun ye nka dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ boisson gazima ninnu i b'a sɔrɔ a b'u bolo ka sokɔnɔna na donc a bɛ dɔw bolo ka mobili kɔnɔ a bɛ dɔw bolo ka bureau kɔnɔ wagati o wagati u b'a min sɔgɔma u b'a min tile fɛ u b'a min su fɛ wagati bɛɛ lajɛlen u b'a min ni fɛn negew minɛ dɔrɔn u b'a ta k'a min donc e mɔgɔ min baara i k'a fɔ i bɛ se ka bana lase i yɛrɛ ma i bɛ se ka na ni bana caman ye a bɛ se k'i bonya ani fana a bɛ se ka kɛ sababu ye ka farisogo ka degun
na sama ka farisogo kɔrɔ joona k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye ka sɔrɔ i si ma kɔrɔbaya donc maa dɔ i ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya o bɛɛ tɛmɛnen kɔ n bɛna bonus fana fara kan o ye jumɛn n'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i bɛ tilekɔrɔ baara kɛ donc i k'a dɔn k'a fɔ tile fana ale fana bɛ se ka adamaden kɔrɔ joona kosɛbɛ kosɛbɛ donc n'a sɔrɔ i ka baara ye tilekɔrɔ baara ni suma bɛ yen i ka to ka baara kɛ suma kɔrɔ i kana to k'i sigi tilekɔrɔ gansan na walima k'i ka baara bɛ kɛ tilekɔrɔ baara ye donc n'a sɔrɔ ni suma bɛ sɔrɔ i ka to ka baara kɛ suma la o nafa ka bon kosɛbɛ n b'a dɔn i ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya donc nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ yen nɔ n bɛna ɲɛf'i ye e bɛ se ka mun de kɛ walasa e bɛ se ka to denmisɛnninya la walasa e bɛ se ka denmisɛnninya fari dalen to i ka waati bɛɛ lajɛlen na walasa o ka kɛ dumunifɛn dɔw bɛ yen nɔ f'i k'i hakili t'o la i ka to k'olu dun ka caya dumunifɛn minnu bɛ yen nɔ i kan k'i hakili t'o la waati bɛɛ lajɛlen na o ye dumunifɛn min b'an bolo les antioxydants olu ka ca kosɛbɛ o bɛ sɔrɔ dumunifɛn minnu na o dɔ ye mun ye o bɛ se ka sɔrɔ pomme na a bɛ se ka sɔrɔ supɔme na a bɛ se ka sɔrɔ avocat la a bɛ se ka sɔrɔ ɲamaku la a bɛ se ka sɔrɔ kiri la a bɛ se ka sɔrɔ kirikima na ani fana dumunifɛn bɛ k'a fɔ oméga 3 k'o bɛ caya la oméga 3 ka ca dumunifɛn fana i ka to k'olu dun o bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman na a bɛ se ka sɔrɔ avocat la a bɛ se ka sɔrɔ sɛfan na a bɛ se ka sɔrɔ jɛgɛmisɛnninw na a bɛ se ka sɔrɔ sardine na a bɛ se ka sɔrɔ noix la a bɛ se ka sɔrɔ noix tulu la ani huile d'olive a bɛ se ka sɔrɔ o fana na donc i ka to k'olu dun ka caya olu ka ɲi adamaden fari ma a b'a to farisogo tɛ kɔrɔ joona a b'a to farisogo bɛ lakuraya waati bɛɛ lajɛlen na o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fana i ka to ka dumunifɛn dun dumunifɛn minnu bɛ yen k'a fɔ fibre ka ca la o bɛ se ka sɔrɔ dumunifɛn caman na donc i n'a fɔ karɔti ka ɲi kosɛbɛ ka karotɛni bɛ karɔti la min ka ɲi adamaden fari ma a b'a to adamaden fari a bɛ lakuraya kuma bɛɛ lajɛlen na donc en même temps fraîche ninnu olu bɛɛ lajɛlen ka ɲi ni numuru ani pamplemousse ninnu i ka to k'olu dun ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲi adamaden fari ma a b'a to adamaden fari a bɛ lakuraya waati bɛɛ lajɛlen na maa dɔ ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ fana i ka to ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ fana kɛli ka ɲi kosɛbɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ fɛ ka to denmisɛnninya la waati bɛɛ lajɛlen na maa dɔ y'a bɛɛ lajɛlen faamuya donc o kama n ye ladilikan min fɔ sisan n'a sɔrɔ denmisɛnninya ka di ye k'a fɔ i tɛ fɛ i ka kɔrɔ joona i tɛ fɛ i farisogo ka kɔrɔ ka taa k'i si to si ka to denmisɛnninya la nka farisogo yɛrɛ kɔrɔlen don ne tɛ fɛ o k'i sɔrɔ k'a fɔ si jɛman bɔ ninnu e ka kisi olu bɛɛ lajɛlen ma e ka mɔgɔkɔrɔba fari dali joona e k'o bɛɛ lajɛlen e ka kisi o bɛɛ lajɛlen ma e k'i jija n ye minnu fɔ sisan nɔ n'a sɔrɔ i jogo ye min ye i k'olu dabila n'a sɔrɔ i tɛ minnu fana kɛ n y'a fɔ i k'olu kɛ n'o yiriden dun i ka to k'olu dun i b'a ye k'a fɔ i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ i bɛ sijan fana sɔrɔ ka da kan a ka ɲi ka kɛnɛya ma ani fana i b'a ye k'a fɔ i bɛ to denmisɛnninya la wagati bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ video in diyara i ye i b'i abonné n'a sɔrɔ i ma abonné i bɛ j'aime ta i bɛ cloche notification ta i ka dɔn k'a fɔ samedi o samedi n bɛ video kura kɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman d'i ma kɛnɛya kan walasa i bɛ sijan sɔrɔ walasa i bɛ fɛn kura caman dɔn kɛnɛya siraw kan ka da video nafa kan i ka partager i k'an bɛn o la